Bamako ana lamini na bolomana dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Amadu El Konare an bɛ bɛɛ lajɛlen fo n'u waleɲuman dɔn kosɛbɛ ni nin dana in gosira a bɛ jamana kunnafoni de maana o don Amadu El Konare n'a fɔra ko jamana kunnafoni anw ka ŋanaya tɛ ayi i k'a dɔn kumabaw ani kuma jɛngɛnɛ walima kuma porokotolenw laseli anw ka ŋanaya tɛ an ka ɲininin tɛ fiyewu an jigi dalen don sɛbɛnnikɛlaw kan awɔ dabaji karamɔgɔw olu de bɛ wuli ka jɔ kɛ suko ni dugusɛjɛ tɛ jamana den fanba ka sɛbɛnkala ratiti ayi makala walima sala yɛrɛ bɛnna ka sɛbɛnfuraba ta k'a kalan Amadu El Konare k'a dɔn maa de ka ca hali foroba baarakɛlaw ci ka ca bolo jagokɛlaw i k'a dɔn kiliya ka ca k'a fɔ n bɛ sɛbɛnfura ta k'a kalan walasa n ka se ka jamana kunnafoni dɔn Amadu El Konare o magɛlɛya bɛ maa o maa la i jigi ka anw ye sabula fɛn o fɛn bɛ sɛbɛn Amadu El Konare sɛbɛnfura a la kumabaw a la duman walima kunnafoni minnu anw yɛrɛ ɲɛna nin kunnafoni nafa ka bon Amadu El Konare an kɔni b'o bamayɛlɛma bamanankan na ni k'o lase jamana denw ma o don bɛɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la kɛlɛw n'o kɛra i k'a dɔn jamana bɛ fangaba sɔrɔ joona Amadu El Konare baara in m'a daminɛ a ti kɛ abada ni maa saba jɛ tɛ fiyewu sɔgɔmada in na denmisɛnninw ningama a t'a ye ko jibi centre contrôle ale de b'a an bolokɔrɔ fulakɛ b'an bolokɔrɔ o don i k'a dɔn e ni ne fila tɛnkunnen bɛ ɲɔgɔn na kɛlɛw ni jibi ye yamaruya di kunnafoni an b'a dakolo ci po karamɔgɔ de b'a tuguni naamu fariya min bɛ faama kankɔrɔsigi la n'o tun bɛ faama yɛrɛ la an bɛɛ tun na si k'an jɔ kana siga bala cogo bɛ di Amadu El Konare n'i ye kɔmɔtigi ye n'i ye bolitigi ye n'i ka boli tɛ se ka maa fa a fili boli ɲuman tɛ Amadu e boli b'e bolo a tɛ se ka maa fa tiɲɛ na o tuma n yɛrɛ ma jigin n'an da nin lajɛ o b'i bolo de maa bi aw ɲininka o la aw ka jamana silamɛ kɔni o de la n'a fɔra ko misiri jɔra a ka dugu la misiri camanba bɛ yen nka an ma se ka confiance nka hali bi a ka boli kelen kelen n'u b'a bolo dɔ taara ko bɛ taa an ka boliw jeni an y'u kɛ bɔrɔ la ka t'u bila so kɔfɛ karamɔgɔkɛ taara an y'u bɛɛ cɛ tun tuma a ma jigin bi n bɛ n da in lajɛ ni a ma se ka fɛn kɛ i y'a fɔ cogo min na n b'a fili Amadu El Konare ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le soir de Bamako wula Amadu El Konare i k'a dɔn wulikajɔ ni cɛsiri bolo kan jamana den bɛɛ lajɛlen kɛn bɛ sɔrɔdasi ye an bɛɛ lajɛlen kɛn bɛ filɛlikɛbaa ye an bɛɛ lajɛlen ka kɔlɔsili kɛ Amadu El Konare i k'a dɔn o de kutumu kelen kɔnɔ Bamaji ta a ka kɛwale dabila abada kɛwale jugu min b'u bolo n'u ye fiɲɛ bɔ da sɔrɔ n'u ye woni sɔrɔ u bɛ se k'u sɛlɛ min fɛ ka na ɲininkali kɛ i k'a dɔn u bɛna u ka kojugu kɛli daminɛ Umaru Angoyiba Baru Kolondigi nin y'a ka fasiri ye a ko wulikajɔ jateminɛ ne don jateminɛ dɔw fɛ kungokoloba dɔ bɛ yen u k'a ma ko Loranga kungokolo o don Amadu El Konare i k'a dɔn taakasegin cayalen bɛ Bamaji jɛlɛjɛkulu fɛ sabula ŋɔnɛ min don n'u na mura Amadu El Konare nin kelen bɛ k'u kamana gan o ti bɔ sabula i k'a dɔn nin mɔnɛ in kɛra sababu ye k'u ka fɛn caman kɛ u ka dabaliw ni fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tiɲɛna u jigiba de kun ye mura ye mura i k'a dɔn u bɛ ne ka san 8 bɔ mura kɔni y'u ta de ye u bɛ don ka bɔ la cogo min ka d'u ye kabako Amadu El Konare u mana hali tiɲɛni kɛ yɔrɔ wɛrɛ u bɛ boli ka t'u da mura san 8 Amadu El Konare mɔɔw tɔɔrɔla mɔɔw degunnen bɛ sɔrɔdasiw ye wulikajɔ min kɛ kɔsa in na maa 200 walima maa 300 ni kɔ Bamaji la k'a bɛɛ lajɛlen kɛ su ye Amadu El Konare i k'a dɔn kabini o kɔni kɛra u ka bolofara wɛrɛ minnu bɛ ayiwa jamana yɔrɔ wɛrɛw la walima dugu wɛrɛw la Amadu El Konare i k'a dɔn kelen bɛ ka ayiwa zole da ɲɔgɔn ye dimi min donna an na n'an ma fɛɛrɛ kɛ ka taa dimi bɔ walima mura ka se ka segin a segincogo kɔrɔ la ka k'an da ye i k'a dɔn an ka dabaliw man ɲɛ Amadu El Konare i k'a dɔn dabali wɛrɛ tiɲɛlen d'u bolo sabula Bamajiw faralen bɛ ɲɔgɔn kan kulu ni kulu i y'a dagali b'a damana Amadu El Konare jezimu i k'a dɔn o fana b'a damana min ye Amadu Kufa ye u ka jɛrɛjɛkulu min ni Iyadi kun b'o dɛmɛ kosɛbɛ ale de kun bɛ wari d'u ma o don Iyadi yɛrɛ bana wari dili ma Amadu Kufa fɛ foyi tɛ yen bilen Amadu El Konare kabini o kɔni kɛra sa o de kɔni kɛra sababu ye kɔsɔ in na i b'a ye u ka bi dugudenw kan i k'a dɔn diyagoya bɛɛ lajɛlen ka jaga bɔ kabako u b'o sɔnni ni a b'o binkani wale min na u bɛ balo o de la Amadu El Konare o min fana tiɲɛnen filɛ sɔrɔdasikulu fɛ taayɔrɔ tɛ Amadu El Konare jateminɛkɛla dɔw bɛ yen olu ye sɔrɔdasikulu ladɔnniya k'a fɔ kuluba dɔ b'a ka bɔ Burkina Faso ni ka na ayiwa nin kungokoloba in sɛgɛrɛ sabula dɔw ko u ye taakasegin caman ye
dimanche do kata dugu je ay wandene do la avril kalo kleta ani kelela i ka do kan vara nyanga bay ataka segi i ka do agongo duruledo o sominyere la i ka do o ka ko kan jona amono ko na re ka do wuli ka jo buluka dabali mi ndigele do mura ko de do sabula mura klale mi vilula i ka do tarotula i ka do amadu kufa na genyaw amodo ko na re ka dabali bi ni ka ba fere bi ni ka ba bulu amodo ko na re fon no kumbe ke sababu yo ka war soro amodo ko na re i ka do bi ni ka dese o dabali kura mi ndigele do o deye o ka se ga bingali walma kele bulu wuli kata bi soro asukuluka walma anga dozo amodo ko na ro keleme ko dabali detige che ko mi nyu ye o ko jama kacha muto tigi na mobili tigi amodo ko na ro kacha mu bela jile baraka fara nyu anga doni ika do kokolo mi wore no loriga amodo ko na re ka do bitalike kata fo koro ika do aywa mi ngoni ye koro kawye olu deguna olu fana ikuna fo ni dika kwosena ka fo chew baraka ta mata mo ka fabelo la kosobe hanno ya soro mbugo done do bamanjila mbugo invara le ko ni bu la sa baraku demede maka kaloro nyini so asukulu kanga fere ke ka dabali kurake jona amodo ko na re nunu mana ta fara nyonga ku dili duna walma ku bina jeja ro soro ala mangisira ami ako wuli ka jo mi nyokoro na lamini amodo ko na lu fana kunye degu badde soro hal bi naka bi wallahi ikado bita bi mo ka furanje ulla jaga mine ani dugu kono na kata jaga minuna kabako bi mi ngoni ye katiba masinai amodo ko na re ikado kulero barika bunyana ko sobe ya da gali mi ngume war duma oto dible amodo ko na re ikado abo yoro minu mine ne do kundu bulo fana nu bu ka jaga mine oro la ja ko ya la so ani saga ni mishi ani ba ubo fana jako ya mine mola amodel kunare ikado koro kunkulu bay ngoni mi lori gagné ikado fara nyanga baraka ke doni opma amodel kunare soro su ko ni kuna foni de leflu loka nu malabe ke jona kata nunu ngumbe sabula ba manji jereja kulu cengana no yu ka shefuyi amodel kunare ulu de keleme ka wele bla nyoma mi ngoni mona ye ukana mona bu yere la sabula mura mine ni ula model kona rekado koni ye gelabay kuna foni chama be mi nye dirpa yere nyama so no so su ko kuna foni disoyi olu yere chama vo amodel kona ro bi chama ngalama opma kadiba masina adda kulundi na flongulundi kumasira nuka mo dafara kuma mi ka fara nyonga so so bita tabulula ka ba pe ngunye sebanye anye mi mbo soirde bamako kono abamako ula kana mo da watu ngora dugutala ma tlonge ke gandiga so ni gelena opma ta chuko ko yikono kana siga kono ko mali sinzini me sene bagamara ani monika onga benata faka chama ndemena munukele do ka senekela ke bolo ko fenye sebenikela ko ama ko mobliro bi ni ka do nga fo gwe ya kele do ka kusi mugudo jamana kono mi nyi ka do jamana kundigire no e colonel Asimi Goita ale yere senekela o yere ka awanyemanya so ba ni ka do o jere jekulu ayo nyemanya mina ako ijonga wulika joke no tembali be bolo minga ni fere ni daluma tige juna ikado nga fo kongoto obiso jenfe bela jerelema sabula isekute ima maoma ka jobato najimi inapuma fo mimi jat lokoro ode kama jamana kuntigi ayra ya kanusa ni ya me conseil supérieur de l'agriculture sene ere bunanguka ikado senekela ere nyemanya soba jamana kuntigi minyana yo nyema foloye uka faranywanga ka hakili jaga boke ka seneko puma fo hakili na kura juma umeta abetalike odela sebenikela ko ikado o lada la jere takotani fulana obara sigira senga kunungo anga jamana kono koy jamana nyema ere jabala la kuluba Asimi ayre ko bela jerele nyemanya ako minye uyezole na fe folo minga iyo doni ma munumbe no ye secteur munumbe no lu jose de ngolo fa nyina senekola jamana kuntigi ko nya kanusa ikado kaseka medaille no ye jojoye kata kadi ikado o cheba sabama o secteur nyema uma ikado ko olu ye chesiri minga nyina senekola ali binaka bi ku lanyagari jamana jose bebe sikado medaille soro mani senekala ye chesiri ke ka jamana kuna wolo ikado medaille kadu fana ma ikado ukasana yele wa hali binaka bi ukallanyagari ako baraw bela jerele kofe ni metalike ikado ministry minyere nyesini chige kuma no ye Modibo Keita ale fana ye nyefolike nyina samya min demenani ye gole ya jume unye ikado jamana soro no de kara sababu ye ka ansigi ansin sabara kono baloko
ko ani k'a dɔn gɛya wɛrɛw la sɛnɛko la ale y'i da don o la ni k'a bɛɛ lajɛlen maana fɔlɔ o turu bɛɛ lajɛlen dara ni ka da korona kun k'a sabu kɛ ale ye degun belebele kɛ san tɛmɛnen na a ko kɔfɛ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn ji yɛrɛ nacogo ale ye colo la cogo min na o fana kɛra degunba ye sɔrɔ la i k'a dɔn sɛnɛgun kan a ko min ye minisiri ka o kumaw kɔfɛ fana a y'a jira k'a fɔ ni ɲamana gɛlɛyamisɛnnin dɔw bɛ yen n'o ye lakanabaliya ye o fana ye degun don marabolo caman na nka min ye nin bɛɛ tɛmɛna sa mais fɛn bɛ se ka kɛ ɲina waasa sɛnɛko ka kɛ bili haki ye jamanakuntigi ale yɛrɛ de ye i jɔ i cɛ jɔyɔrɔ la k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛyaba caman minnu bɛ yen ni soni sigira olu kan o tuma a bɛ sɛnɛkɛla bɛɛ lajɛlen wele hali bi n'a ka bi an ka daba ta an ka cɛsiri waasa i k'a dɔn wali jamana munɛ bɛ se ka bɔ an na cogo min na Mali yɛrɛ ka se ka sɛnɛ kɛ dun ka fa k'a kɛ tarafataɲini ye i k'a dɔn an kana dulon maa si la darɔ dumuni donfɛnw ani sɛnɛfɛn wɛrɛw la a ko a y'o laɲini kɛ a ko baaraw tɛ se ka sabati fɔ sɛnɛkɛlaw ka kokɔrɔ don sɛnɛkɛlaw kokɔrɔ donni fɛn fɔlɔ o ye sɛnɛ maɲɔgɔlɔ ye a ko i k'a dɔn awa jiko min bɛ yen n'o bɛ Ala bolo fɛɛrɛ dɔw tigɛra jiko la kabi Amadu Tumani Ture bɛ yen waati min na n'o ye ka sangurunin bila ale ka yɛlɛ sanfɛ ni nka i k'a dɔn awa munda ma da kaba ka sin ka taa gɔlɛ ci ye saa ka sin ka suuru ko baaraw ko i k'a dɔn ni kura bɛna fiyɛ o la ɲina samiya don dɔ ani fo bɔtɔ pangurunin bɛ wuli ni ka taa sanji kɔni diyagoya kɛrɛmatigɛ o ka suuru Asimi ko baaraw o fanga bɛna bonya nɔgɔ ko min yɛrɛ kɛlen don i k'a dɔn kirikara wakika ye a ko i k'a dɔn a ye hakili jagabɔ kɛ jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ mais bɛ se ka kɛ waasa sɛnɛkɛlaw ka nɔgɔ sɔrɔ subvention na san tɛmɛnenw na subvention kuma min fɔ a bɛ di 2,000 ani 200 n'o ye 11,000 francs ye jamanakuntigiw ye jateden bɛɛ lajɛlen sigi ɲɔgɔn kunna k'a dɔn k'a fɔ jɔn ko Ala gɛlɛyaba bɛ jamana kun nka o bɛɛ n'a ta min ye i k'a dɔn engrais a ka subventionné min ye i k'a dɔn awa 2,000 ani 500 i k'a dɔn a cayalenba a ka kɛ o ye dafarada min b'o ni san tɛmɛnenw ta cɛ o ye 300 ye jamana bɛ cogoya min na gɛlɛya ni diɲɛ kuru kara b'an kɔ nin waati in na o tuma jamana ɲɛmaa kɔni ye musaka belebele bi waasa nɔgɔ a bɛ se ka di sɛnɛkɛlaw ma ɲina 2,000 ani 500 o ka kɛ subvention ye fa bɛɛ lajɛlen fɛ a dilen kɔ subvention na ne bi kɛ waasa maa minnu bɛ yen n'olu ye kurutu n'u b'u yɛrɛ kɛ sɛnɛkɛlaw dɛmɛnibaaw ye ka sɔrɔ sɛnɛkɛlaw jugukisɛ bilen don olu yɛrɛ de bɛ sɛnɛ gun kan u bɛ nɔgɔ labɔ dugutilaba fɛ i k'a dɔn u ni chef secteur u ni magasiniers n bɛ se k'a caman maden to a f'i ye minnu bɛ yen ni sɛnɛ ɲɛmaaw don togodaw la u bɛ nɔgɔ bɔ dugutila fɛ u ni magasiniers ni chef secteur k'a di julaw ma ka sɛnɛkɛlaw to tulo la dugutila fɛ caman Asimi ko ɲina minisiri min bɛ sɛgɛsɛgɛlikɛlaw de ka sigi maa o maa bɛ yen n'i ye sɛnɛkɛlaw ka nɔgɔ kelen bɔ k'a di dogodogonin sira fɛ i k'a dɔn ta ka da i kan o dugujɛ bɛɛ i ka gɛn ka bɔ i nɔ na wa i ka wele fanga na i k'a dɔn o kuma o sariyaw taara min ye nɔgɔ min bɛ yen n'o ye i k'a dɔn an ka bamanan bolola nɔgɔ ye o ka di i k'a dɔn 500 i k'a dɔn k'o ye ɲinan ta ale fana ye o laadaw n'o hakilinaw bɛɛ lajɛlen taara ninnu n'a ɲɔgɔnna hakilinabaaw de kuma fɔra nin sɛnɛ sigi kɛnɛ kan min kɔni na Asimi ko a b'a fɛ sɛnɛkɛlaw ye cogoya sɔrɔ kɔɔriko la ɲinan cogo min na kɔɔri kɔfɛ balo yɛrɛ ka sɔrɔ Mali kɔnɔ an yɛrɛ k'a dun k'an fa k'a tɔ ta ni ka taa di wali jamanaw ma kunnafoni filɛ an ye min info matin na a ka bidon boli la Amadou Konare misirima n'a ye dɔnkili da maa min mana lamina a b'i tori ka gɛrɛ o de la Amadou Konare n bɛ n bolo bugɔ ka don ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛdankura sɛbɛnni kɛba a tɔgɔ de ko Dɛnba Kɔnte Dɛnba ko Amadou Konare k'a dɔn dugu ti ja ko bɛɛ lajɛlen ka dɔɔnin sɔrɔ jamana ti basigi ye a bɔ fo hakili ka to bɛɛ lajɛlen na Amadou Konare k'a dɔn foroba cakɛda dɔ b'an fɛ a bɛ Segu u k'a ma comment texte SA anw k'a ma Segu ko komina i k'a dɔn a ɲɔngirila a bɛ ni ka san damadɔ bɔ Amadou Konare a ɲɔngirilen a ye maa caman de ka nabɔ sabula baarakɛla minnu bɛ yen Amadou Konare a ka ca maa ba yiriga caman Amadou Konare k'a dɔn denbayatigiw don min y'u dahirimɛ ye o ɲɔngirila Amadou Konare komina tɛ se ka wuli nka baarakɛla minnu bɛ yen ni u ka hakɛ bɛɛ a wa komina na u ni yɔrɔ kan ka di u y'u sen don k'u bolo don wajibi gouvernement caman dɛmɛna olu ye nɛgɛni ani nkalon tigɛ Amadou Konare k'a dɔn dɔgɔtɔrɔso ko kala Mayiga tiɲɛjala fɔli ani ko kɛli o de ka d'a ye a kun ye layidu ta comment texte k'a fɔ hakaja u k'u kɛ pewu n'a segira Bamakɔ dabali ni fɛɛrɛ kura bi tigɛ min kɔni ye u bolola wari ye u wɔsi kɔni hali n'a bɛɛ lajɛlen ma sɔrɔ ale na fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ dɔ ka sɔrɔ a la n'o sɔrɔla i k'a dɔn taalen ɲɛfɛ dɔɔni a n'a kɛ o kɛcogo la min ye taama ye uti kalo san 2021 i k'a dɔn
dɔ premier ministre kun dɛmɛna Segu jamana na a ye layidu in da mɔɔw ɲɛna ko in sumayara i k'a dɔn gɛlɛya dulonnen don o tɛ Amadou Konare a ye min fɔ a ko commandant baarakɛlaw miliyɔn 600 Amadou Konare i k'a dɔn ko nin bɛ d'u ma sabula wari in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan chauffeur wari miliyari 2 don Amadou Konare k'a dɔn o de juru bɛɛ ayiwa baarakɛlaw ko juru de bɛɛ ayiwa jamana ɲɛmaaso la Amadou Konare a ko n'o dira i k'a dɔn a tɔ fana bɛ boso dɔɔni Amadou Konare i k'a dɔn dɔɔni dun tɛ tɔtɔko la premier ministre kɛlen ka nin kuma in fɔ nka a kun ye ayiwa dabali tigɛ maa minnu bɛ n'olu kalannen don k'an ka baara ɲɛnabɔ Amadou Konare wari kun bɛ di fɔlɔ cogo min bɛɛ de bɛ wele u ko min ma billetterie Amadou Konare k'a dɔn o ka suma wa munumunu salo ka bon Amadou Konare a ŋanamu fana ka bon kosɛbɛ sɛbɛnkɛla ko u nana fɛɛrɛ kura ni dabali kura tigɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ a bɛ kɛ nin kɛcogo in na wari tilali o tuma baarakɛla fɛn o fɛn bɛ yen n'i ka juru bɛ jamana na i ka taa compte dayɛlɛ banque la o de ka teli Amadou Konare k'a dɔn ŋanamu t'o la suɲɛni t'o la o fana suturalen bɛ sɛbɛnkɛla ko in sumayara ka da o de kan nka i b'a ye k'a fɔ a bɛ ni ka kalo 1 bɔ Amadou Konare i k'a dɔn min ye compte bancaire ye baarakɛla bɛɛ lajɛlen kɔni dilanlen o fana na Amadou Konare k'a dɔn hali bi sigi kelen don ka kɔnɔni kɛ sɛbɛnnikɛla ko a da bɛ gouvernement de la wa yalima mun de kɛlen bɛ k'a ko dulon a ko sɛgɛsɛgɛliw ni jateminɛw y'a jira k'a fɔ gouvernement tilala baara la sabula miliyɔn 600 min Nisogɛl y'a layidu ta a warijɛ dalen filɛ Amadou Konare k'a dɔn gɛlɛya bɛ yɔrɔ 2 de la min ye syndicat bolo 2 ye o de b'u ka ɲɛmaaya la Amadou Konare olu de bɛ wuli ka jɔ la syndicat bolo 2 i k'a dɔn olu bɛn tɛ ko la wari in dilancogo la syndicat bolo fara fɔlɔ Amadou Konare o ye syndicat ye min n'u bɛ UNTM na o kɔni y'a ɲini k'a fɔ miliyɔn 600 min bi di i k'a dɔn a 20 30 ka bɔ a la maa minnu y'u dɛmɛ baara la n'o y'u ka avocat ye olu ka sara ka d'u ma Amadou Konare i k'a dɔn syndicat bolo tɔ kelen dɔ in o tɛ o ma jɛn'o ye o ko ayi o fana den n'u bɛ CSM na o k'o ti kɛ wari kunfɔlɔ min bɛ di i k'a dɔn olu ka wari bɛ d'u ma baarakɛlaw ɲɛnina u sɛgɛnna avocat na kɔ kɔnɔ Amadou Konare k'a dɔn gɛlɛya in nana dulon syndicat bolo 2 ni ɲɔgɔn cɛ wari dɛlen filɛ a bɛ tila cogo jumɛn na a ko kɔsɛn in na sa min ye docteur Sogɛl Kokala Mayiga a ye tabale gosi tuguni nin ye mun ye i k'a dɔn wari sɔrɔla ka ban wari tilali fana syndicat bolo bɛ ni i nin don la o tuma ministre wele joona jɛnɛ k'u sigi kɛnɛ kelen kan i k'a dɔn awa min kɔni ye ko ye a ka ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye fɔta sɛbɛnnikɛla ko ayiwa dɔgɔkun tɛmɛnen yɛrɛ de koyi ministre so min n'o kan k'a ko ɲɛnabɔ Amadou Konare i k'a dɔn o de ye ministère de l'urbanisme de l'habitat des domaines de l'aménagement du territoire ani et de la population Amadou Konare o ye tabale gosi ka syndicat bolo 2 in wele u ka ɲɔgɔn sɔrɔ Bamakɔ avril tile 11 tɛmɛnen Amadou Konare i k'a dɔn maa 7 olu nan'u jɔ kɛnɛ kan maa 7 fo maa 4 Amadou Konare i k'a dɔn a bɔ syndicat bolo min bɛ yen ni olu n'u bɛ n k'i ɲininka UNTM na olu nana ni maa 7 ye Amadou Konare i k'a dɔn awa syndicat bolo dɔ in min bɛ CSM na olu y'u ka maa 1 bila ka na Amadou Konare tuma min ayiwa u nana dafa kɛnɛ kan ministre ye ɲininkali kɛ aw ye maa 7 nin ye jɔni ni jɔni ye ne ye ayiwa syndicat bolo fara ye nka tɔ 2 y'an ka avocat ye avocat a ye taa kɛnɛ ma joona ministre ko ten o avocat Fumaleka mais avocat ka kuma tɛ yen fɔlɔ tiɲɛna on a convoqué les 2 syndicats. Bon, n'a ye avocat tu kɔ yala a bɛna baara gɛlɛya ministre ko avocat kuma tɛ yan syndicat bolo 2 min ni y'olu wele mɔgɔ b'olu de la olu de bɛ na o tuma olu dɔrɔn avocat aw ka taa jɔ kɛnɛ ma n'u bɔra tuma min ni min b'u fɛ u n'o fɔ a ye Amadou Konare i k'a dɔn tuma min n'u nana segin ka kuma ministre ko petu i k'a dɔn gɛlɛya wɛrɛ t'a la bilen koyi wari dalen filɛ nin ye mɔgɔw dulonnen don mɔgɔw b'u ka wari la u dɛsɛlen don k'a sɔrɔ aw maa 2 ka bɛnbaliya la o tuma n'a ma bɛn ko la wari in bɛ taa bila bɛɛ ka compte la kelen o kɔfɛ aw ɲɛnama a bɛ taa bila bɛɛ ka compte la sabula premier ministre ko a ko i k'a dɔn miliyɔn 100 in ka tila i k'a dɔn kalo nata in na miliyɔn 121 o fana bilalen don o bɛna tila o tuma a y'a lajɛ a ka kiliw fara ɲɔgɔn kan sabula nin ko ninnu a bɛna ni gɛlɛya caman de ye yanni san 2022 min kɔni wuli ka jɔ ni cɛsiri ye Sogɛl Kokala Mayiga ye layidu ta k'a fɔ a na ko caman kɛ min bɛ se ka to mɔgɔw bɛ lafiya nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ nouvelle horizon kɔnɔ ɲɛdankura karamɔgɔ daba tugura i jɔ cɛ ka pep k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye
Amadou Konare ne mbala chugobedi karamɔgɔ daba tun wara nan tigɛ don ko kuratu kunnafoni sɛbɛn Mali Horizon Birino Jito Segebeji Birino a ye sɛbɛn kɛ Birino ko a bɛɛ n'a ta ni mɛnna fɛn o fɛn makon na a ka kan I ka ɲininkali kɛ ni ŋaniya juguya tɛ jaabi ɲuman na d'i ma a ko o kɛra ministère de l'économie a fɔ olu ta ye wo a ko min ye waati tɛmɛnenw na ni hakili b'a la kalo in tile 6 Mali Horizon u ye fasiri belebele kɛ fasiri min na I k'a dɔn u ye tɛngɛlɛ Mali bolokɔni ta ni k'a si Mali yɛrɛ ministre min ɲɛsinen don Wagadenko ma n'o ye Aluseni Sanu ye I k'a dɔn u ye titre min d'a ma I y'o dɔn de u ko le ministre Sanu sans nous le peuple I k'a dɔn a tun bɛ tali kɛ mun na waati dɔ tɛmɛna jamanaden dɔw de ye hakilina ta ko I k'a dɔn musaka bolofara dɔ ka dayɛlɛ I k'a dɔn BDMSA la n'o ye kɔndu ye mun na I k'a dɔn maliden fɛn o fɛn b'a fɛ dɛmɛ ka ɲɛsin anw ka I k'a dɔn finitigilakaw bilama ma u ka taa u ka 20 ni 10 bila o kɔnɔ waasa a bɛ se ka kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin jamana ma nin waati gɛlɛn ninnu kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko I k'a dɔn o bi waati jan bɔ nafolo in yɛrɛ ko kɛra cogo di wari joli b'a kɔnɔ a taa cogo bɛ cogo di dɛ I k'a dɔn minisiriso maaw kun da dilen don tɛtɛw fɛn tɛ ka fɔ maaw ye min ye maa min bɛ yen n'i y'a ɲini jamanadenw fɛ a y'an dɛmɛ a ka to ka kɔndu ni dɛmɛ cogoya ɲɛfɔ o bɛ maa tɔw la ɲagari wa minnu ye dɛmɛ kɛ olu bi da jigisigiw baaraw bɛ na u mɛnna sira la sa min ye Mali Horizon ye sɛbɛnni kɛ sɛbɛnni min yɛrɛ la sa I k'a dɔn minisiriso yɛrɛ wajibiyara u ye jaabi bɔ I k'a dɔn ni k'a bitali kununko bataki dɔ sera Mali Horizon maaw ma ni ka I k'a dɔn a danganamaya diɲɛma k'a ye k'a yira k'a fɔ ministère de l'économie et des finances olu kɔni mi bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'a fɔ compte min bɛ yen n'o dayɛlɛla BDMSA la waasa ka musaka bila a kɔnɔ dɛmɛ yɛrɛ nasiratigɛ la ka ɲɛsin cɛmancɔrɔ fɔra ma ko a nafolo kɔnɔ ko o de filɛ nin ye koyi CFA wari 100,000 I k'a dɔn ani 100,000 ani 50,000 n'a kunkanfɛ I k'a dɔn ko o de b'a kɔnɔ a daminɛ ani bi cɛ 100 millions Maliyɛnw bolo sumayara mais ni fɛn kibaruya tɛ ka di a bɛ sumaya de o mais 100 millions c'est trop peu n'a kɛra ko bi Mali journal la u b'a kala malidenw a ye dɛmɛ kɛ nafolo min na ni hakɛ b'a kɔnɔ min sigilen filɛ I hakili bɛ jigin wa I bɛ laɲagara I bɛ dɔ bila a kɔnɔ nka n'aw ye compte dayɛlɛ kalo 6 kalo 5 k'a maga sumalen to gɛlɛya bɛ yen an bɛ nasɔngɔ ɲini na bon maaw bɛ ɲinɛ a kɔ Amadou Konare moi je vais donner la solution au ministre de l'économie et des finances il est à l'écoute c'est-à-dire que solution min bɛ na malien ka teli ka wari bɔ min na a ka teli a jamana bi sɔrɔsiw bi dɛmɛ sɔrɔ sisan fɛn kelen o ye jumɛn ye qu'on organise un téléthon u ka premier ministre wele Assimi Goïta ka ye kɛnɛ kan ministre des finances ka ye kɛnɛ kan kosɛbɛ u ka viseli kɛ jamana sobaw u k'o ɲɛmaa bɛɛ invité joona o tɛ kelen ye Mali jagokɛlabaw u k'a kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ta tɔgɔ ma k'o invité kɛnɛ belebeleba dɔ sigi wallahi Alasago Asago jamana mɔgɔw b'a ka dɛmɛ na kɛnɛ kan min se min ye o kuma nin y'a ɲɛ Amadou Konare an bɛ fara ɲɔgɔn kan wallahi tile o su kelen walima a tile kelen n'an ma miliyari 3 miliyari 5 fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ ma tun wulibali don minnu bɛ chèque di min bɛ warijɛ di min bɛ promesse di u ka nin lamɛn dɛ ne hakili b'a la an delila ka nin kɛ o Coupe d'Afrique Mali 2002 Alpha ye nin ɲɔgɔnna de organisé Kuluba Alpha yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan ministre bɛ ministre bɛɛ dafalen Mali jagokɛlaba dɔw ye 100 millions dɔw ye 200 millions di Mali faama ɲɛna ni jagokɛla bɛ sin ka a bɛ ko dɔ kɛ dɔrɔn non yɔrɔnin kelen voilà la solution yɔrɔnin kelen parce que min bɛ dɔw bolo sumaya dɔw yɛrɛ de ma da fana a bɛ di minnu ma olu ka bila la dɔw fana ma da donc n'u bɛ na organiser u bɛ n wele agent de communication bɛ n bolo ne de b'a labɛn a kan ka kɛ kɛcogo min na nka jelikuntigiw fana aw bɛ wele dɛ mais bien sûr aw fana ka dɛmɛ ka na kɛ jamana ko tɛ de n'i ye so jalen jamana ba sigilen tɛ non fana ma anw de bɛ mɔgɔw kɔnɔ ka dusu don mɔgɔw la ka taa ni wari nka aw yɛrɛ fɔlɔ ma dɔ bila o tɛna maa tɔw fana jatigiw de b'anw dɔn ni jatigiw ma fɛn k'an min mun kɛ Naam. Tabarikala. Sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye k'a dɔn ministre Aluseni Sanu kɔni ye danganaya di u ka taa BDM la ka sin ka taa a numéro n'u cɔki ka sin k'a wari bɔ k'a da parara a ko CFA wari 100,000 ani 100,000 a n'a kunkanfɛ o de bɛ i k'a dɔn nafolo bondo in kɔnɔ an bɛ waati min na i ko sisan sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn a ministre ko u bɛ foli di maa o maa bɛ yen ni olu kɔni ye 20,000 ni 10 ni 100,000 bila a kɔnɔ u bɛ anw fo ni ka an ko ɲuman dɔn k'a sabu kɛ i k'a dɔn jamana
jamana bɛ gɛlɛya min na maa ka sɔn ka dɔ bɔ ka taa bila ko ka jamana furanjɔrɔfama dɛmɛ k'o ye ŋaniya ɲumanya o baara ye min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ o de hukumu kɔnɔ u ko min ye minisiri e ko a ma hakilina kura ta sa de a ko min ye sa k'a daminɛ bila fɔ ka taa min kɛ nɛn o nɛn i k'a dɔn u na taa kɔntu in kɔnɔna nɔjɛ ni ka na i k'a dɔn a kɔnɔ kibaruya bɛɛ lajɛlenlen di malidenw ma an bɛ ka dɛmɛ kɛ nafolo min na nin hakɛ de b'a kɔnɔ nin hakɛ de bɔra a la walima fɛn ma bɔ a la fɔlɔ u n'o kibaruyaw bɛɛ lajɛlenlen di u kɔni ko ka b'a daminɛna fɔ bi minisiri yɛrɛ y'a perepere a tigɛ ko dɔrɔmɛ kelen ma bɔ wari la fɔlɔ k'a bɛ ka bila a kɔnɔ cogo min a b'a cogo ni na ten kunnafoni filɛ bɔbɔkɛ in ka sanu kɔni do yen ale k'a dun maa wɛrɛ t'a dun a fari fa mɛ dɛ bon o de e ma ministre de la justice ya wallahi u bɛɛ c'est-à-dire ils partent nonchalant nka siraw ɲɛ siraw ɲɛ dɛ siraw ɲɛ naam kunnafoni filɛ Bruno Jito Segbeji ale de y'a sɛbɛn Amadou Konare n bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le soir de Bamako wula o don Amadou Konare wulikajɔ ani jateminɛ jamana den caman kun y'a ɲini Amadou Konare k'a dɔn ko dɔ kɛra jamana kɔnɔ kosɛbɛ a ka sɔgɔbɛ ni k'a sɛnsɛn a ɲɛ ka se ka dɔn Amadou Konare i k'a dɔn a bɔ kokɔrɔ yugubali a bɛ na ni ko caman ye mun don min ye Laya Jara ka fɔ ye a ko jamana den kun y'a ɲini waati camanjɛ fanga nana fɛn o fɛn kɛra jamana kɔnɔ kelegula walima a ma faamuya a bɛɛ lajɛlen ka juguba ni k'a sɛgɛsɛgɛ Amadou Konare i k'a dɔn a don ni bi cɛ kuma caman kun fɔra nka kunnafoni labanw kɔni y'a jira Amadou Konare jamana ka soba minnu bɛ yen ani jamana ka dugukoloba minnu bɛ yen minnu kɔni nɔma dara walima k'a feere IBK tile la Amadou Konare caman kɔni ye ŋaniya siri k'a fɔ a ko ma jɛya a dɔw kɛra dugudugu ni dugu de la o jagokɛlaba caman bɛ yen minnu kɔni y'u kɔngɔ fa dugukolo walima a yɔrɔw la sɛbɛnnikɛla ko a feerela cogo minnu na caman kɔni y'a jira k'a fɔ a ɲɛmadɔn a kɛra dugudugu ni dugu ye sabula n'i ye jateminɛ kɛ ka miiri kɛ Amadou Konare k'a dɔn nin yɔrɔ belebeleba denw a kelen o kelen bɛ miliyari caman sɔrɔ n'a fɔra nin bɛɛ lajɛlen feerela a sɔngɔ taara bɛn miliyari 24 ma o bɛ maa gan i kamana na o tuma a ko ka sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ sɛbɛnnikɛla ko a wa minisiri min n'a bɛ kiiri kunna o kɔni kun ye yamaruya di kɛ k'a fɔ sɛgɛsɛgɛliw ka kɛ a sɛgɛsɛgɛli bɛɛ lajɛlen kunna ka taa dɔn a feerela cogo min maa min y'a feere min bolo nɔ bilala sɛbɛnna o kɛra ka feera maa minnu ma a bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛdɔnna ka ban a tɔ tora kiiri yɛrɛ de bɛna wuli sa i k'a dɔn a ko ka taa ɲininkali kɛ sa maa minnu ni maa minnu tɔgɔ b'a la Amadou Konare o de bɛna ɲɛɲini sɛbɛnnikɛla ko nka sɛbɛnfura ninnu dalen bɛ a wa kiiribulon kɔnɔ nka da dennen don a kan ka da mun kan a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Ala ka hinɛ Ibrahim Boubacar Keita la a tile Amadou Konare k'a dɔn a kɛra jamana wa sɔgɔbɛ ni jamana ka walankata min kɔni ye dunkojugu cɛjugu ye taasi t'a la miiri t'a la bɛɛ lajɛlen y'i bolo sɛbɛkɔrɔfa Amadou Konare i k'a dɔn o min kɔni kɛra a donnama in kama ayiwa i b'a ye k'a fɔ maliden nisɔn ma diya kosɛbɛ fiyewu min kɔni ye an ka yɔrɔw ye an ka foroba du Amadou Konare i k'a dɔn dugukolobaw ninnu feerela feerecogo minnu na jamanadenw kɔni y'a wajibiya jamanakuntigi kura kan Asimu Goyita a k'a ɲɛɲini n'a sɔrɔla kow ɲɛdɔnna ko sɛgɛsɛgɛra a kɛra kɛcogo minnu na a ɲɛdɔnna cogo minnu na Amadou Konare k'a dɔn kunnafoni de kan ka boloda jɔni jɔni de kan ka ɲangi jɔni jɔni de kan ka ayiwa wele Amadou Konare olu ɲɛma fɔ nka min kɔni yɔrɔ sanbaw ye Amadou Konare k'a dɔn ayiwa du belebeleba 27 batimaw ye Amadou Konare o de feerela sɛbɛnnikɛla ko a feerela minnu fana ma o de an ka jagokɛlaba caman bɛ yen olu de y'a bɛɛ lajɛlen san Amadou Konare feere ninnu dɔw y'a jira k'a fɔ a ka wuli Amadou Konare dɔw y'a jira k'a fɔ a ka dabila walima u ka wele ka t'u ɲangi a mana tigɛ dawu da dala keleku ni fiɲɛ caman de b'a la ni hakili b'a la waati la i k'a dɔn cɛkɛda dɔ bɛ yen ko ACI o directeur général kɔrɔ dɔ bɛ yen Amadou Konare i k'a dɔn to a kun fɔra o y'a ɲini k'a fɔ gundo minnu kɛra ani fɛn minnu kɛra kɔnɔ faama minnu tɔgɔ b'a la u kun y'a ɲini k'a fɔ a bɛ kuma miliyari 24 o dɔgɔyara kojugu Amadou Konare kuma wari tɔ bɛ min dugukolo ninnu dɔw a kelen dɔw bɛ miliyari 24 sɔrɔ n'a fɔra nin bɛɛ lajɛlen feerelo la Amadou Konare a bɛ maa gan i kamana na sɛbɛnnikɛla ko in du daminɛna bila ko tɛ min ye faamaw ye u fɔra ɲɔgɔn kɔ Amadou Konare k'a dɔn fanga tɛ yen min kɔni sera ka ko in k'a sɛgɛsɛgɛ nka Amadou Konare an ka kari kelen da ɲɔgɔn ye ni maa min ko i t'i ɲɛ sɛmɛ yeli ko i ɲɛna sɛmɛ ni k'i fɔ i k'o ye Amadou Konare fɛn saba bɛ i b'o tiɲɛ i bɛ bu pɛrɛn i bɛ pasa tigɛ i bɛ kolo kari Pau o kuma a ka kɛ joona o
ni kwiti nya sɛmɛ yeli ko ibenige amodel kunare kari jamana jogokɛlaw a feerelu ma u y'u ka nafolo bɔ ka don a la maa minnu y'a feere ba ye n'olu de b'a sɛbɛnko ɲɛnabɔ o ye cadre de dɛ olu de do cadre de y'a kɛ dɛ cadre b'u de y'a kɛ a tun u ka fara jagokɛla ka fɛn tɛ nin na ayi jagokɛla ka mun bɛ na n'i ko fɛn bɛ sugu la ni wari b'i bolo i b'a san dɛ n'i ko fɛn bɛ sugu la n'i ko n ka fɛn bɛ feere $5,000 ni jagokɛla n'a ko n b'a san $100,000 n'i y'a feere o la o de nɔ don wa min ye wari minɛ sa o ye wari kɛ cogo di a n'a y'a dilan sɛbɛnkuraw kɛ cogo di nin mun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ soir de Bamako kɔnɔ Bamakɔ wula karamɔgɔ daba tungura kunnafoni sɛbɛn Sud Hebdo i k'a dɔn olu yɛrɛ de ye nin kibaruya salo ka bɔ Mali gendarmew jabala ba la a ko i k'a dɔn alamisa tɛmɛnen avril kalo tile 7 a ko kɛra i k'a dɔn wa don belebeleba ye Mali gendarmew bolo a ko min bɛ tali kɛ i k'a dɔn dɛmɛ i k'a dɔn nin waati gɛlɛnba in yɛrɛ kɔnɔ jango sunkalo ka tɔbɔtɔli ta k'a ɲɛsin gendarmew bolofara caman ma maa minnu bɛ yen n'olu ye filiyabaatɔw ye den minnu bɛ yen ni gendarmew denw don falatɔw don fo ka taa se minnu yɛrɛ ni binna jamana lakanani na e ko i k'a dɔn maa caman ma i dusukun lapuma u ye wa sɛbɛnnikɛla ko balo caman ba di k'a ta ni k'a di i k'a dɔn awa gendarmew muso filiyabaatɔw ma ka taa se min ye lɔgɔliminɛw ma k'olu di u den falatɔw ma ani k'a dɔn ka dɛmɛ yɛrɛ ta ka ɲɛsin maa minnu bɛ yen ni olu ye gendarmew yɛrɛ ye n'u ni binna i k'a dɔn olu ka denbayaw ma a k'o baara de fanga bonyana kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ka fɔ la i k'a dɔn awa alamisa don a ko min bɛ tali kɛ i k'a dɔn kilew la o kilew fana tara ka di n'o ye yɔrɔ kuraw labɛnnen ye ka di gendarme bolofara min bɛ yen n'o ye groupe d'action rapide et de surveillance et d'intervention n'an ko a ma GARS i k'a dɔn awa kantura kɔnɔ o baaraw kɛra sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a ta ni k'a lajɛ min ye i k'a dɔn lahawta so belebeleba don min ye kɛnɛya yɔrɔ ye lakɔlidi gendarmew cɔ a la ka o fana koromo kari ni k'o tile ta ni k'a di u ma a k'o baaraw fana o sabatira a kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko nin bɛɛ lajɛlen nuɲuru dira i k'a dɔn ministre min bɛ yen ni o ye général de brigade Daoud Ali Mohamedine ale min y'u ka ministre ye ɲɛmaya tun bɛ ale bolo i k'a dɔn ka fara gendarmerie ɲɛmaaba ni o ye k'a dɔn général de brigade Samu Mɛnkɔrɔ Jakite i k'a dɔn baara bɛɛ lajɛlen kɛr'u ɲɛna min kɛra seereyaba ye a ko kabi nin baara ninnu kɛra gendarmerie yɛrɛ ɲɛmaa ni o ye k'a dɔn général de brigade Samu Mɛnkɔrɔ Jakite ale yɛrɛ ye kuma ta koyi a y'a jira k'a fɔ nin kɛwale minnu kɛlen filɛ nin ye ka kɛ dɛmɛ ye maa ŋaniya ɲumantigiw i k'a dɔn k'a daminɛ jamana faamaw la ka se jamanadenw ma ani k'a dɔn sɔrɔ busobaw ni an ka kɛnyɛrɛ tigilamaw fɛn o fɛn bɛ ka ŋaniya ɲuman ta k'a ɲɛsin an ka jamana bolofara fɛn o fɛn ma jango lakanabaw kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna gendarmerie n'a bolofara fɛn o fɛn i k'a dɔn a b'u fo ni k'u ko ɲuman dɔn opérateur bin yɛrɛ bɛ yen ni o ye jɔsenba kɛ naani o ye k'a dɔn Dɛma Yatasa ye foli taara ni ka ɲɛsin o fana ma k'a jira k'a fɔ i k'a dɔn nin kɛwale minnu filɛ nin ye ni maa minnu bɛ k'a kɛ direction des services sociaux des armées i k'a dɔn ka taa se gendarmerie yɛrɛ ka mutuelle ninnu bɛɛ lajɛlen y'u dusukun lapumali mun kɛ ka ɲɛsin gendarmew ani falatɔ minnu bɛ yen ani muso filiyabaatɔw k'u bɛɛ lajɛlen ka wale ɲuman dɔn u ɲɛ i k'a dɔn a da sera o ma kosɛbɛ a ye duwawu do kɛ minnu ni binna ka weleda kɛ hali bi n'a ka bi laɲini min bɛ u fɛ n'o ye Mali gendarmerie badabada a tun bɛ cogo min na kabi lawale ka se ka i k'a dɔn seko ni dɔnko minnu bɛ yen ani k'a dɔn sengola ni cɛfarinya mun bɛ gendarmerie kɔnɔna la ani ka kala yɛrɛ ni k'a dɔnna kari Mali lakanani na u y'a jira k'a fɔ o de y'u ka cɛsiri ye maa minnu m'o baara la n'olu somaw kɔni i k'a dɔn ni gɛlɛya b'olu kan falatɔ minnu bɛ yen ka se filiyabaatɔw ma a ka kan waati ni waati jamana ka kɔfilɛ kɛ u la a ko baara ninnu bɛ tali kɛ o de la min ye Jakite a ye foli di a ka ministre ma ale min yɛrɛ bɛ ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ i k'a dɔn n'i ye maa bila baara la ka to ka y'a senkɔrɔ k'a dɛmɛ a la o b'a laɲagari wa hali bi o bɛ i k'a dɔn a jigi sigi i k'a dɔn gendarmerie maa ɲɛma a y'o foli kɛ ka ɲɛsin jamana faamaw ma kunnafoni filɛ an ye min bɔ Sud Hebdo kɔnɔ u ka bidon bɔli Amadou Konare n bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon min ye Mahamani Touré nin y'a ka sɛbɛn ye Touré ko di Amadou Konare bakɔrɔni min mana se ka bugɔli juru to a la kana ɲininkali kɛ o wolo de bɛ kɛ jibe Amadou Konare i k'a dɔn polisi cɛta kuma cayara o kɛra i k'a dɔn a furugufurugu cayara Amadou Konare i k'a dɔn ŋanamu cayara sɛbɛnnikɛla ko nka sen da min ye directeur général Sulemani Traoré i k'a dɔn a kumana ale de ye polisiso ɲɛmaaso a ko min kɔni ye kuma ye ani a wa taa ka segin kuma caman i k'a dɔn bolodalen don fa
bɛɛ lajɛlen la kunnafoni di siraw fɛ Amadu Konare k'a dɔn bibantɔ dalakolon dɛ a ko se ale kɔni bɛ wuli k'i jɔ ayiwa kangaranga k'a jira diɲɛmaa la cɛ in polisi ta namara ma k'a la i k'a dɔn ŋanamu ma k'a na a jabajɛlen don a b'o sɛbɛn kɔrɔfɔ sabula minnu ye baara in kɛ Amadu Konare u ye baara min kɛ maa bɛ se ka da la k'a fɔ a kɛra tarafatani na a ko n'i ye kota k'u lajɛ min ye cɛta o cɛta jamana in yɛrɛ de kɔni maanifi siranna sabula n'a fɔra foroba ko o kan ka kɛ Amadu Konare nkalon tɛ namara ni ŋanamu bi k'a la n'i y'i miiri kɔrɔlenw na Amadu Konare i bi da la k'a fɔ ŋanamu caman de bɛ kɛ polisi ta sɔrɔsi ta garidi ta Amadu Konare i k'a dɔn a ŋanamu fanga ka bon hali kɔsa in na dugukolodi min n'a kɛra a Kɛtɛbugu sow la n'i y'a ye jamanakuntigi y'a ko bɔ a dɔgɔ k'a jɔ pewu k'a dakolondi k'a filenkolondi nkalonda la Amadu Konare min ye awa Suleman Tarawele n'ale polisiw ka ɲɛmaaso ye a ko jateminɛ de kɛra ka sɛgɛsɛgɛli kɛ Amadu Konare k'a dɔn minnu bina sabula n'i y'u ka dossiers ta k'a lajɛ Amadu Konare i b'a ye k'a fɔ binkun b'u la i k'a dɔn maa tɛn'i da don bɛɛ lajɛlen la k'o fɔ a ko tiɲɛ don min kɔni wulikajɔ ye hali kɔsa in na polisiso yɛrɛ kɔnɔna minnu yɛrɛ bi baara la a kun jirala k'a fɔ dɔw k'an ka yɛlɛ sanfɛ ka jalaw sɔrɔ Amadu Konare i k'a dɔn ayiwa min ye polisi jalatigiba dɔw ye olu jalakira kosɛbɛ wa i k'a dɔn min ye u dɔnna yɛrɛ fana u ye $2 minɛ u baarakɛɲa dɔw la ko jalana far'u kan Amadu Konare o bɛɛ lajɛlen ye tiɲɛ ye nka cɛta min kɔni kɛra Amadu Konare a ko min ye nɔgɔ kisɛ kelen ye concours min kɛra i k'a dɔn namara t'a la a ko sabula min ye polisiw ye i k'a dɔn a mɛnna min ye ŋanamu ani ngalo ye tiɲɛ don kun bɛ yen nka sen recrutement Amadu Konare i k'a dɔn polisi directeur y'a jira k'a fɔ namara ma k'a la a ko commission min sigira k'a daminɛ fo ka taa fɔ a fori la Amadu Konare jaabi minnu bɔra alamisa jandemeni a k'i k'a dɔn nkalonda la a jaabi ye bila haki ye o tuma ale yɛrɛ bɛ se k'a sɛbɛntiya k'a fɔ min kɔni wulikajɔ ni cɛsiri bolo kura wɛrɛ o dalen don ŋanamu bɛ jamana kɔnɔ o tɛ nkalon ye nka n'a ma kɛ min fana na o fana ka dɔn Amadu Konare k'a dɔn minnu kɔni dara sen Amadu Konare k'a dɔn i b'a sɔrɔ olu de n'a kun ka kan i b'a sɔrɔ olu yamaruyalen don fɛn fɔ bin na Amadu Konare k'a don k'a laminɛ i b'a sɔrɔ binkun de b'u la sabula commission min sigira directeur général de la police nationale min ye Suleman Tarawele a y'a jira k'a fɔ hakaja maraka don Suleman ye maraka don u la mun sigilen Kayi Tarawele ninnu kɔni bamananw don wa maraka n b'a f'i ni min o de y'a Suleimani yɔrɔ ye Suleman o don directeur général de la police ale don a ko sen da kɔni Bilhak namara ma k'a la an ka taa nin kun ye sɛbɛn ye Mamani Ture ka fasiri don an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ɲɛdangura karamɔgɔ dɔ b'a tunkara n'an tɛgɛ don tuguni min ye i k'a dɔn k'a fɔ kunnafoni di sɛbɛn i yɛrɛ k'a fɔ ten Express de Bamako olu ye sɛbɛn kɛ u y'a jira k'a fɔ i k'a dɔn Mali i k'a dɔn Karnande ko e ko ɲɛ tɛna sɔrɔ a la ko gɛlɛyaden bɛɛ lajɛlen tɛna ban pewu wa a ko i k'a dɔn jamana ka di maa o maa minnu bɛ ɲɛdɔn kow la minnu yɛrɛ kɔni m'u miiri ka ko bi ni sini a bɛna kɛ cogo di n'o tɛ an kana an sigi de don min dugu ma jɛ ka ko dɔ kɛ o de bɛ kɛ sababu ye ka dɛgɛ dagore an ɲɛ don nataw la a ko kariti nina dekun tɛ dekun ye min ye i k'a dɔn maliden ma min sɔrɔ a la maliden minnu bɛ jamana kɔ kan jango aw minnu ye lamɛrikɛn taalaw ni faransi taalaw ye i k'a dɔn i ni cogoyarandenw bɛ kibaruya sɔrɔ waati bɛɛ gɛlɛya min b'u kan kariti nina ko la i k'a dɔn awa a ma deli ka kɛ hɛrɛ ye sɛbɛnnikɛla ko o de kama sa jamana faamaw ye wulikajɔw de boloda conseil des ministres tɛmɛnen na ministre min ɲɛsinnen don lakanako ma ale kɔni ye i k'a dɔn sɛbɛn dɔ don sɛbɛn min na o bɛna kɛ fiɲɛbɔda ye bɛɛ lajɛlen bolo sabula ko min ye a kariti nina o a carte d'identité o a hika bɛɛ lajɛlen bɛna fara ni k'u fili poubelle ba kɔnɔ ni k'a bɛɛ nɔnɔ bila ni carte biométrique ye i k'a dɔn ni o ye k'a dɔn subahana carte ye ni i kɔni co a donna ni o ye kaba i ma taa diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ hali ni réseau tɛ yen n'i co a donna i la bugunatigɛ bɛɛ lajɛlen de bɛ sin ka bɔ parara ka sin k'a bila ten jamana kɔnɔ i k'a dɔn ko nɔgɔ de bɔlen ye ko bɛɛ lajɛlen la nin ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta ni k'a lajɛ gɛlɛya tɛ gɛlɛya ye carte nina ma min da anw ka jamanadenw kan a nana kɛ hali kalafiliw ma se bɛɛ lajɛlen kamana guwanlen
tigɛlen don sabula i k'a dɔn hali su dɔ bɛ ta ka bila dɔw nɔ la maa minnu yɛrɛ bɛ n'u tɛ nina bilen i k'a dɔn ɲɛ foyi ma sɔrɔ wa jamanaden minnu dalen don dɔ ɲini na jamana kɔ kan u tulo b'an nin waatinin yɛrɛ la a bɛɛ lajɛrɛlen bɛ ka tabarikala de fɔ sabula carte nina ye degun min da u kan caman ka baara tiɲɛna caman ka sɔrɔ yɛrɛ nagasira k'a sabu kɛ carte nina ko ni buguna sɛbɛn ko ye o kuma jamana yɛrɛ de y'a lajɛ sa min ye i k'a dɔn carte biométrique dɔ de bɛna bɔ CEDEAO ka jamanaw kɔnɔ i bɛ munumunu i sago ani dugɔ la k'a sɔrɔ i k'a dɔn i ma sɛgɛn i ma degun foyi ye k'o baara de bɛna kɛ ministre ko a bɛna kɛ kɛcogo jumɛn na araveki dɔw kɛra ka jamanaden bɛɛ lajɛlen bugunatigɛw ta o de bɛna sɛbɛkɔrɔ lajɛ ko ɲuman maa kelen o maa kelen ka carte biométrique jɔnjɔ dɔ bɔ i cogo la min bɛna kɛ sababu ye i ka bugunatigɛ ka nɔgɔ bɔ a la ka fili bɔ a la pewu i k'a dɔn o de bɛna di wa n'a dir'i ma a bɛ san 5 de k'i bolo k'a sɔrɔ i k'a dɔn a dati ma ban dɔw in dun ye san 3 san 4 i k'a dɔn ni nin dir'i ma i bɛ san 5 de kɛ i k'a dɔn k'a fɔ a labɛnw bɛɛ lajɛlen b'i bolo wa i bɛ se ka munumunu i sago ani i dugɔ na a ko i k'a dɔn k'a fɔ awa CEDEAO jamanaw kɔnɔ a ko nin bɛna kɛ lafiyaba de ye ɔ jamanaden caman y'a ɲini sa i ka nin ko in teliya joona minisiri yɛrɛ ko fɛn o fɛn ye a minɛnko n'a baarako n'a ɲɛnabɔli o bɛɛ dalu tigɛlen don k'a b'a ta ye a tɔ tora sa ka dɔ fɔ don min yɛrɛ la maaw bɛ wele i k'a dɔn k'a ko tɔ ni dakala ni ka carte biométrique ta ni k'a bila maliden gɛlɛya ka ban kibarangew ka lafiya jamanadenw ka lafiya kunnafoni filɛ an ye min bɔ i k'a dɔn k'a fɔ awa n k'a fɔ ten express Bamako kɔnɔ a ka bidon bɔli la Amadou Konare an bɛ minnu salo kɛ doafiya la o bɛ bɛn ni ka segin ka na Amadou Konare fili bɛ kuma nɔ wa ayi kame joni madi ayi ne ko foli ni di ye foli o foli jouer maaba kɔrɔ si janfalen fɔ fɛn b'a kunkolo fili a b'a hakili jigin waati dɔ la Amadou Konare nin dɔnkili in bɛ bɔ don min a donnama in kama o y'a sɔrɔ cɛni b'a tan fila la Segu o don an kɛlen bɛ ka gɛrɛnjuguba dɔ sigi Segu o don i k'a dɔn sinima de b'a tan fila la maa yɛrɛ ti kɛ gɛrɛn i dante Makoyi Bilengi ale tun ye Segu sinimaso gérant ye o don Alexo Danisserano Ben an ka ca nin don an kɛlen bɛ ka groupe duman sigi Segu a sisannaw a pari mɛ Allah a bɛ hakili jugu de la ba dɔw bɛ t'u kɛrɛ kan nin don y'a sɔrɔ Mali ka di o kuma a kɛlen ka bɔ ne Mali bisi a tulo bɛ bɔ a kuma a tiɲɛna kow tiɲɛna ayi dɔ bɛ n'a dugujɛ kan tiga t'o la bala cogo bɛ di tun Amadou Konare ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma express Amadou Konare i k'a dɔn o tɛ koyi min ye l'informateur kunnafonitigi sɛbɛnkɔrɔ nin y'a bolo ko siɲɛ 647 Amadou Konare i k'a dɔn ayiwa su min bi diya kabini tile o diya bi dɔn n'a fɔra ko vote ka kɛ sinikɛnɛ kalo 1 kɔnɔ Amadou Konare sɔmin kelen don bɛn kelen don a kan bolongoni ɲɛsinin bɛ cɛ kelen ma Aliou Boubacar Diallo a bɛ sɔn ka kɛ président ye ADP Maliba Aliou Boubacar Diallo Amadou Konare k'a dɔn sɛbɛnnikɛla ko a ko dalu de b'a bolo misaliw ni tamasiyɛnw ani hakilila caman y'a jira Aliou Boubacar Diallo cɛ kelen to a caman Aliou Boubacar Diallo a b'a dakan na Aliou Boubacar Diallo b'a kumakan kan Amadou Konare kabini don min cɛ in y'i kanbɔ k'a na kɛ masakɛ ye Amadou Konare tamasiyɛnw y'a jira don o don kalo yelen de bi kɔrɔta a ye don o don yelen bi fala a ɲɛ Amadou Konare e ka jamana taabolo n'a labolo lajɛ min ye maa minnu bɛ yen ni danaya tun b'a caman kan k'a fɔ nin bɛ sɔn ka nɔbɔ Amadou Konare a cɛ caman bɛ yen a bɛɛ lajɛlen burukusulen don walima toitiɲɛ y'u sɔrɔ Amadou Konare walima u tɔgɔ donnen bɛɛ dibila n'a y'i bɔ Aliou Boubacar Diallo Amadou Konare Ala yɛrɛ sera a caman ma a caman fatura nin bɛɛ lajɛlen ye taamasiyɛn min bɛ Aliou Boubacar Diallo bila ɲɛfɛ Amadou Konare sɛbɛnnikɛla ko Aliou Boubacar Diallo ka fanga ɲininka Mali ka kɛ kelen ye waasa an ka kɛ fangabatigi ye kabini kunungo a b'a ka nin fɔ Amadou Konare maa min ma kɛ président ye a ye ɲuman ta ka jamana den caman sɛgɛrɛ n faso tɛ n faso yɛrɛ tɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'o ye Mali de ye Aliou Boubacar Diallo i b'a sɔrɔ Abdoulaye Nafa sera ye min ye forobaca ye a ma deli k'o kɛ Amadou Konare k'a dɔn toitiɲɛ t'a nɔfɛ wariko la nganamu suma t'a nɔfɛ sabula a bolo ma deli ka don forobaca la cɛ yɛrɛ ye a ye wulikajɔ de k'o la Amadou Konare nafolo minnu sɔrɔla a bolo maa minnu b'a dɔn ani wolodugu mɔdugu bɛɛ lajɛlen
jele ko fournisseur do ma cɛsirilen do wa ma sɛbɛ do Amadou Kona yɛrɛ sabula o bi dɔ kɛwalew ani baara la o tɛmɛnen kɔfɛ jamana kanu a bi kamalen na fo ka se a dan na o de la Amadou Kona yɛrɛ k'a dɔn dɛmɛba man dɔgɔn a dɛmɛba maa kolongirinba jamana kɔnɔ n'u to a fɔra mɔɔw y'u dɔn jagokɛla bɛɛ alimuw b'u la walijuw b'u la Amadou Kona yɛrɛ k'a dɔn jamana maaba caman bɛ yen minnu ka kanu ni dɛmɛ tɛlen bɛ a ka dankɔrɔba in sɛgɛrɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ vote dɔ kɛra Amadou Kona yɛrɛ parti 27 olu nana fara ɲɔgɔn kan bɛɛ lajɛlen ko Aliou Boubacar Diallo ADP Maliba président d'honneur Amadou Kona yɛrɛ Diallo ka wuli ka jɔ ni cɛsiri i b'o dɔn ka sɔrɔ bi ma se vote tɛmɛnen na Amadou Kona yɛrɛ tamasiyɛnw y'a jira k'a fɔ premier ministre a y'o bɛɛ lajɛlen da votew la ale dun tɛ politique maa ye Amadou Kona yɛrɛ k'a dɔn a ma deli ka politique baara kɛ nka minnu bɛ politique baara la san joli Amadou Kona yɛrɛ k'a dɔn a taara k'olu bɛɛ lajɛlen la a ko misali bɛ kɛnɛ kan a ko premier ministre kɔrɔ dɔ bɛ yen Musa Mara i k'a dɔn min ye Sumale Bube Mayiga Ala ka hinɛ Modibo Sirebe min ye Cheikh Modibo Jara ye ninnu bɛɛ lajɛlen gɛrɛla fanga na ko premier ministre y'o kɛ nka vote la a taara ka nin bɛɛ lajɛlen to Amadou Kona yɛrɛ o ye tamasiyɛn min barika ka bon a yanga ka bon a ko an bɛ donni minɛ i ko bi maa minnu ka kɔ bi ɲɛ san 1 san 2 n'u to a fɔra mɔgɔ bɛ sɔn k'a fɔ nin bɛ sɔn ka kɛ président ye Amadou Kona yɛrɛ ni min ma tɔgɔ tiɲɛ sɔrɔ i b'a sɔrɔ o fanga banna ni min fanga ma ban i b'a sɔrɔ o fatura Amadou Kona a kelen de bɛ sokɛ ka hali bi n'a ka bi a bɛ girin n'a fɔra vote o ka kɛ Amadou Kona yɛrɛ maa caman zominen don k'a fɔ transition in mana ban n'a fɔra kala ka fili don o don Amadou Kona a ɲɛ 40 ma Aliou Boubacar Diallo ka masaya fanga gɛrɛla k'a ye o kuma anw bɛ Kayi sira la ye sa o nini an bɛ yen fɛngɛ Aliou Boubacar Diallo mana kɛ président ye yɔrɔ b'aw la ni yen dɛ a bɛ taa Kayi cogo di Kita sira tɛ bɔ di o tɛ tɛmɛ Kati fɛ de a Kati fana ka yɔrɔ yan a b'a ta wa an n'a ka avion ye an b'a pan kunna kuma ni ta jagoya na Bɛlɛdugu sen bɔ sɔrɔ lɔ ye jagoya ni Bɛlɛdugu yɛrɛ den nin ma mɔ ko la ne de la ni ma fɔ ka goudron bɔ ka Bɛlɛdugu o kuma an bɛ taa mununu fo Banama fɛ Banama ka taa o kuma a kɛra kɛnɛ ka da kɛnɛ ka da o kuma an bɛ taa kɔmɔ bɔ fɔ Banama o bɛ kɛ fɔ Banama ne y'o f'i ye n ko ni kɔmɔ b'i bolo boli b'i bolo n'a tɛ se ka maa fa an bɛ bɔ jɛmukan in na n'i ka fili bi taa an b'a mɔ filɛ o a bɛ mɔ filɛ e yɛrɛ ko i bɛ t'i ka kɔmɔ lajɛ n'o bɛ se yarɔ kɔni ye kuma wɛrɛ ye nin mun ye sɛbɛn ye an ye min t'a lo ni k'a bɔ n k'i ɲininka ayiwa l'informateur kɔnɔ kunnafonitigi karamɔgɔ Daba Tunkara kunnafoni sɛbɛn le nouveau réveil waati min na Aliou Boubacar Diallo b'a la ka i k'a dɔn kɛtɛbilenni kɛ jamana jɔli la e ko commune Zan Kulubali Joyila mara la olu ka maire bɛ ka billet dun k'a ba tayi ni maire ninnu ja ka fa mais fɛn fana tɛ yen bilen o u bi ko dɔw kɛ hali Mali président t'a kɛ i y'a ye sa maire demo dɔ commune demo dɔ bɛ yen min gɛlɛn filɛ nin ye i ye Zan Kulubali commune i b'o dɔn wa ayi n'i tɛmɛna Bagineda la o yɔrɔ in de a bɛ fɔ commune de Zan Kulubali a tɔgɔ bɔra n kɔnɔ dugu jumɛn bɛ Bagineda kɔfɛ Segu sira la de ne y'o dɔn de olu dɛ olu bɛɛ de bɛ Zan Kulubali commune in fɛ a mairie dugukolo bɛ yen dɛ ala sɛbɛnnikɛla ko Mariam Konarɛ a ko kunnafoni a bɔra ka bi tali a ko min ye i k'a dɔn awa commune de Zan Kulubali a filɛ Joyila mara la n'i tɛmɛna Bagineda la maire min bɛ yen n'u ko a ma ko Amara Jakite nin fulakɛ nin ma si ye maa si tɔ sɛbɛnnikɛla ko o ko bɛ yen n'o ni sariya bɛ taa fan kelen a ti don o da fɛ fɛn o fɛn bɛ yen i k'a dɔn ni korobokaraba ni haraba an ka sɔɔri k'a dun i k'a dɔn o de y'a ka spécialité a ko i k'a dɔn awa a kɛra sa a ti tugu a ti tigɛ i k'a dɔn a yɛrɛ conseiller ɲɔgɔnw yɛrɛ de ye wele bila ministre de l'administration territoriale ma a ko n'a mana anw ka commune na yan a ko i k'a dɔn k'a fɔ Mali diɲɛ t'ale ka anw do koyi sɛbɛnnikɛla k'o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen ministère de l'administration territoriale u ye danganiya di ka sin ka sɛgɛsɛgɛlikɛla kule dɔw bila ka taa olu de taara commune de Zan Kulubali la maire kelen fɛn minnu bɔra maire kɔ ka sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye o de filɛ nin ye non respect des textes en vigueur en matière de domanial de perception de recettes de traversée de route
de contrôle de poste nin kelen a kelen ye nin bɛɛ kɛ a yɛrɛ kelen na wa a b'o nafolo dun foyi ti bɔ a la ka fara o kan la gestion unilatérale et irrégulière des fonds destinés aux cantines scolaires des villages de Wolodo, de Kongoro et de Zandigila Zandigila de ko don Zandigila n'a nɔkandugu de a bɛ fɔ o de ma ko commune de Zankulubali o de y'a Zandigila commune cogoya dɔn Zandigila commune dɛ o de ye nin maire nin ye Amara sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye ka fara o kan min ye musaka fɛn o fɛn min di ko ka commune baara a kelen m'o ta ka don a ka dilan jukɔrɔ a b'o dun k'o ba tayi ka bɔ k'i jɔ fɛn di fɔ hal'a ka premier adjoint ye kuma tɛ tɔw ma sɛbɛnnikɛla ko ka fara ninnu kan i k'a dɔn k'a fɔ awa poste fɛn o fɛn bɛ nin yɔrɔ in na a kelen bɛ taa nafolo dɔ diyagoya o bɛ taa ni k'o d'a ma a b'o dun fɛn di fɔ maa ye sariya sɔsɔ damanda o de y'i k'a dɔn a taabolo ye i k'a dɔn kabini ni jateminɛw kɛra a kɔ u sini ka demande don yɔrɔnin bɛɛ ka sin k'a fɔ minisiri yɛrɛ ye ko kasoladon tɛ nin ta ɲa foyi tɛ nin ɲa ka nin wulu gɛn yɛrɛ de ka bɔ mairia la a man kan ka tɛmɛ hali mairie da fɛ hali n'a tɛmɛna mairie da la a da sɔ ale a nɔ bi ye sɛbɛnnikɛla ko u y'a ka sɛbɛnw jateminɛ sariya dɔ bɛ administration territoriale la marako la article 57 u y'o de ta ni k'o fɛrɛfɛrɛ k'o kɔnɔna n'o dun bɛɛ lajɛrɛlen bɔ conseil des ministres tɛmɛnen sa jaabiw de bɔra ka bin ko Amara Jagite ko a wulu gɛnna ka bɔ i k'a dɔn mairia la a tɛ mairia kɛ bilen nin y'o banni ye i k'a dɔn wa a ye haraba ni nafolo fɛn o fɛn dun a bi sɔgɔbɛ a b'a bɛɛ lajɛrɛlen fɔɔnɔ dugumaw ko n'a tun ma gɛn olu de tun b'a wulukunji u tun b'a maasɛbɛ sabula u tun kasilen don walahi maaw tɔɔrɔlen i tɛ jama jɔlen la o tuma n'u bɔra yen u ka taa Kati commune urbaine na maa gwɛnda caman bɛ yen fana o y'a ka yɔrɔ ye awɔ Amadou Konare waati n'a ka Bɛlɛdugu n bɛ commune dɔw d'i ma olu fana ka kan ka gwɛn awɔ nin y'o de daminɛlen sa koyi sɛbɛn de bɛna ministère de l'administration territoriale la ninnu de bɛ jamana segin u kɔ tabarikala kunnafoni filɛ an ye min bɔ le nouveau réveil la a ka bidon bɔli la Amadou Konare n'a fɔra k'i ka nɔnɔ kɛnɛ kɛ sarakati ye awɔ nɔnɔ kɛnɛ a sɔgɔmadafɛ biri sɔrɔ man di nɔnɔmugu kelen min bɛ yen n'o bɛ kɛ nɔnɔ kɛnɛ yɛrɛ ye o ye Mixwell Amadou Konare kuma cɛ de fɔra ni misi birila ka taa n'a ye usine na naare bɛ bɔ a la verre bɛ bɔ a la sirimɛ bɛ bɔ a la Amadou Konare n'o bɛɛ lajɛlen bɔra nɔnɔ kɛnɛ na nɔnɔ dɔ bilen bon Mixwell ni misi birila nin bɛɛ lajɛlen b'ale nɔnɔmugu in de la foyi tɛ bɔ a la ɔ n'a fɔra k'i ka nɔnɔ kɛnɛ kɛ sarakati n'i ye ji k'a la a ma kɛ nɔnɔ kɛnɛ ye Mixwell nka Mixwell lama de n'o tɛ fulaw u sɔnbilen u bɛ ji kɛ nɔnɔ dɔw rɔ ko bon Mixwell don dɛ nɔnɔmugu t'ale bɔ jamana in kɔnɔ o tuma a banna Amadou Konare k'a dɔn foli ani tanuni an b'o kɛ ka ɲɛsin Dankɔrɔba ma min ye fa ye fa la min ye ayiwa Dankɔrɔba ye jɔyɔrɔmakɛ ni dusu bɛ ɲɔgɔn na Amadou Konare k'a dɔn polopalakan ani tulonkɛ kuma o tɛ ka kɛ sɛbɛ ye fa ladan bɛ a ka villa kɔnɔ a dalen b'a ka bureau kɔnɔ Amadou i k'a dɔn hali kununko n dɛmɛna ye ni Dankɔrɔba ye ɲɔgɔn ye la tabajeri k'an ka foli b'a ye denmisɛnnin tɛgɛ koko ɲuman a bɛ maakɔrɔba dɛgɛ nɔ nɛgɛw kɛrɛfɛ i k'a dɔn waati dafara anw b'an kɔ kɛ nakɔ kɔlɔni kɔ ye i k'a dɔn burapele sisan olu bɛ n'u sɔnni da farikɔnɛjɛ ka sɔrɔ fana t'u maa don su in na sɛgɛ bɛ kɛ nin gafe kelen ka nɛgɛ ɲɛ 20 ni Ala sɔnna sini sɔgɔma anw bɛ ye kɛnɛ ka sɛbɛnkɔrɔ bɛ bɔ k'olu lakali Gibson contrôle bolo tun bɛ nɛgɛ la i k'a dɔn ayiwa Amadou Konare daba tungara wa salam